du gouvernement du Mali. Anga jamana nyimogo Modibo Keita naleye Mali jamana nyimogoy Mali Marabe Alé de Bolo A reçu dans le grand salon de la présidence l'ensemble des représentants diplomatiques. Jamana mnumbe no ye jamana uye jamana mnuka la sigidon be au faso Mali kono Modibo Keita ye nonom bela jelem bismillah Mali fagabluna kuluba Accrédité auprès de la République du Mali. Nuka jamana yubla kana jenyonya sira balimanya sira deme sira bo ni Mali chenu siglendo Mali kono ya. Le président Modibo Keita, qui était entouré de monsieur Idrissa Diarra, secrétaire politique de l'Union soudanaise RDA. Modibo Keita tum krefe ningoina minyi Idrissa Diarra naliye Union soudanaise RDA nyemgo min siglendo politique ko nyana bolila. Mahaman Alassane Haïdara, président de l'Assemblée nationale. Mahaman Alassane Haïdara naliye Mali wasabulun nyemgoy député bulun nyemgoy akero fananyana. Madera Keita, ministre de l'Intérieur, de la Défense et de la Sécurité. Madera Keita jumana kunona mara ani jumana koloshili o ministre tundo. Yakuba Maïga, vice-président de l'Assemblée nationale. Yakuba Keita naliye Mali wasabulun député bulun nyemgo badangay. Mamadou Goulogo, commissaire à l'information. Mamadou Goulogo naliye nyeneboli kela ye kibaruya no ye jumana kibaruya lasili chogonyumay. A fait aux représentants diplomatiques la sigidembe Mali dugoloka olu bele jelentume kenega la communication suivante. Dandegeleni nyafole minun kira anga jimana nyimgo fe Modibo Keita otunyeni. Je vous remercie de vous être distrait. Mogobaw mogotono dokebaw mbaw fo au kaya chaw blali au mago blali kaseni ngerenga de vos augustes occupations. Aw munum ninye chitumbaw ye chatumbaw bolo aye awka sebe chaw bla kaseni ngerenga et de vos nombreuses préoccupations. Kono gboni chaminumbe aw fe naw cheslendo lula ku bla kayeni ngerenga pour répondre à mon invitation. Kane jamana nyamgo Modibo Keita kanga wele jabi aw seli ngerenga aw nafa chaw bla kaseni ngerenga aw niche. L'importance de la communication. Mena dandigeli ani nyafale ani laseli minke aw ye nanye chika bongo sobe exige que je vous la fasse moi-même. Kakime anafana tono ani nafa mimbe ningoina. L'importance de la communication exige que je vous la fasse moi-même. Kakime oma udeyato neyre bidani maifo à l'heure qu'il est. Ame wati minaina fo 600 choi. L'ambassade de France en République du Mali. Francika la sigidenso mimbe amfaso Mali kono Mali dugoloka est informé par mes soins. New la donia negre jamana nyemgo Modibo Keita nye français la sigidenso la donia de la décision de mon parti et de mon gouvernement ne togolaton no ye Union soudanaise RDA kafara Mali yere marabauka de voir la France évacuer les bases militaires de Bamako. Angala yini kaye kafo Francika soldasi mnumbe Bamako soldasi daga kono ukata kamfa sobla de Kati minye katitaye ukaboy fana kaboy pew de Gao et de Tessalit. Gao ani Tessalit uka soldasi mnumbe anga soldasi daga kono yi ukaboy fana qu'elle occupait du fait des accords franco-maliens. Nu tumbe ka sabuke bengam nun tumbe aw Mali ani francini nyonche kakime u benga nununka signés à Paris le 22 juin 1960. No kera juin kalo tlimugani fla bakilenzan keme kononton ani biworo parigoni entre elle et la Fédération du Mali. Ni utungera français jamana ani Mali Fédération ni nyonje no tunyi Soudan ani Sénégal olu farla nyonga ka jamana min tundla no Fédération du Mali et qui deviennent caduques après les événements du 19 au 20 août 1960. Ni nyechite ula kunde ulula tuguni et qui deviennent caduques après les événements du 19 au 20 août 1960. Kasabuke la halaya no kera et l'acte de reconnaissance par la France ani francier la doniani ni la kodoni jinya jinli o wale mintara francier fait du gouvernement du Sénégal ani Sénégali fana marabaw ni nyonche acte qui consacre wale min la dislocation de la Fédération du Mali no kera kamali ani
Sénégalais ka Franyonga Jamanaï, no Fédération du Mali Kouchi, Kouko Dablapeo. La République du Mali Minye Mali Fasoye ou Kofessa, Ouye Idandige. permet sa volonté de coopérer avec la France. Ni Mali tunye angania jira kafwa ni Francibina dje, Kubolo dinyoma. Sur la base de la non-ingérence dans nos affaires intérieures, Les Bengan tunye surewere. Wala Franci tunye leidudi kafo Bengungera minga. Ouye Francitini dado. Jamana fla. Olu yere damani nyonje. Kono ko ano kono waleu. Olu la. et du respect de notre souveraineté. Wa leidu fana tumdara. Minye anga dugulo yere wolo yai. Sénégal ni Soudan. O horonya. O matrafali. O batoli. Ani otoli adamana. La décision de mon parti et de mon gouvernement Ni Modibo Keita. Ngaton. No union Soudanaise RDI. Ani Mali jamana marabau. Ubena minga noyo dandigeli kanye. ne met nullement en cause cette volonté. Kafoko ubo wale nunu kangoro sosowa. Aide. Elle est l'expression de notre conviction Angoni limania nendo. Nambeko ode waleya. Limania waleya deni. qu'à moins d'abandon volontaire de souveraineté, Foni aya soroke. Mali yere dine na ngania. Ayere jina. Kaka jamana yirma hornya. Jamana dugulo tigiya. Kaje kadodi wala kadobla wala nuere kera Mali fesa. Funa kera wi. de la part d'un État jeune, O kera Mali yew. O kera jamana kura minum jamana yara. Kosaina mana ko kilin sa. ou d'accords particuliers dans le domaine de la défense, Ani fana ni ayasoro. Benkan kirgirani tara. Kana ani dugulo la fasali. Wale yawla. les troupes de l'ex-puissance coloniale Kelebolo min no ye sitigi min ni jamana intumbe ulu bolo marani jonyana. ne peuvent stationner sur le territoire de l'ex-colonie Bengam minum nya jira kafo yirma horiya talen kofe jendegena ye tuguni wati ben u jamana min na tunye jamana min mara aka solla si cew kato u fadu guluka aux côtés des troupes du jeune État. kafo u kato u jamana duguluka u kelece u jamana kelece u korowa D'autre part, ani fana le peuple du Mali, minye Mali jamana dewnye l'Union soudanaise RDA et le gouvernement de Union mon pays Soudanaise RDA ani ne faso Mali ont toujours affirmé leur option anw tun yanga kuntena en ujira faveur de la politique de non-alignement wa k'a fɔ kuntena kelen an tɛ fan si fɛ an man taa seleke si fɛ fo n'a ye kɛra anw yɛrɛw diinɛ n'an ŋaniya a n'anw yɛrɛw ka kuntena sira fɛ l'autre des deux blocs. n'o ye kuntena fila minnu n'o bɛ duniya dugukolo kan bi a bɛ fɔ minnu ma ko duniya setigi kolo fila minnu ni olu bɛɛ y'u dama fanga ye bi Mali tɛ nin kolo fan si fɛ an ma fara fan si ma kan anw kɔni b'an damana de. Cette attitude O lahalaya min ta bɛ Mali fɛ bi est en contradiction avec la présence o lahalaya in bɛ kankɔrɔ sɔsɔli de kɛ sur son territoire dugukolo in kan n'o y'an fa dugukolo ye des troupes d'une puissance étrangère dunanw ka sɔrɔlasiw n'u ka setigi fangaw u ka sɔrɔ dugukolo kan bi n'o ye Mali dugukolo ye à laquelle ne le lie aucun accord bɛnkan de ka kɛmɛ Mali yɛrɛ y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔ wa o bɛnkan foyi tɛ Mali ni Faransi cɛ bi Je prie vos excellences n b'a ɲini aw mabaw fɛ bi d'informer vos gouvernements aw cilen do jamana minnu fɛ n'aw y'o olu ka lasigiden ye aw marabaw aw ka jamana marabaw ladɔnniya et d'attirer leur attention k'u hakili lajigi k'u lasɔmi sur notre ferme décision an ye ŋaniya min ta n'a b'an diinɛ na a b'an dusukun na an ni laminen do n'a ye de l'évacuation rapide des troupes stationnées en République du Mali. kɛlɛbolo min bɛ Mali dugukolo kan n'o ye Faransi ka kɛlɛbolow ye minnu sigin bɛ Mali dugukolo kan u ka bɔli an fa dugukolo Mali kɔnɔ ya bi Je vous remercie. n b'aw fo k'aw barikada. An balimaw nin ye Mali jɔnjɔn de ye
yen Modibo Keita ye domi aya fo Francis soldasi ka bo Mali dugukolo kan jeri jamano jenyo jamana munu nutu yuka lasigidenw bila kana an faso Mali dugukolo kan Modibo Keita tun ye dandigɛli kɛw ye k'a fɔ bita kɔ bita ɲɛ Fransi ka soldasi minnu tun bɛ Mali dugukolo kan o soldasi ninnu k'a ɲininiw fɛ Mali fanga ɲɛmɔgɔw ale ye Modibo Keita ka tɔn fɛ Fransi ka soldasi o soldasi bɛ Mali dugukolo kan o kɛra Bamako ye o kɛra Kati ye o kɛra Kɔrɔnfɛla ye o k'u k'u ka minɛnw cɛ ko Mali y'a yɛrɛ ta Mali ka kana bɛnkan o bɛnkan tun bɛ Mali ani Fransi ni ɲɔgɔn cɛ lakana ko soldasi ko soldasi cɛdenya ko kɛlɛminɛn ko nin tun y'o bannen Modibo Keita a don kofɔlen a ye dantigɛli de kɛ a tilalen sa Mali jɔnjɔn tun bɛ fɔ fɔcogo kɔrɔ min na n'a yɛlɛmanen don bi a tun bɛ fɔ nin cogo de la nin ye Mali jɔnjɔn de